la bambolo misiri kono ubora wasulu ko nana ukabi derisu lame ube shia sogoma ube sagi kata ukayorola ambe ufo uka bismillah ambe ala delu yetama minke ala kuke hadisa kono ciren ko ni mogo min do nasirala ni be doni nyini naye ala be siran no ye katari janna ala ko ke annuye ala kannu ke jamakulu kono jamakulu min ni ciden ko hum qawmu la yasqa jalisuhum mogo munum be sigi kala kusuma ka ala ka qur'ana ka nyogon kalala ka ciden ka hadisa ka nyogon kalala ciden ko akon nunu nye jamakulu de ala ciden ko ma ko jamakulu do hari sigi nyogo te mango ya yasoro hari sigi nyogo ite mango ya ne seminu donola donana ka deresula me deresu ko fa yebune usemi nyine nga kuma dola kuma fora deresu kono ako tunte deresula yawa ako tumbe ya ako deresu kera nyana ko ako donc ne ni fo deresu kono e ma se ko famu e modo na ku deresula wala ako ne na ku deresula ciden ko humu qawmu la yasqa jalisuhum ako nunu nye jamakulu de hari sigi nyogote mangu yaya de seminu kasira ako ne ya la nyini komba la duniya de me ale de ne la kala sisa anya la nyini kwamba la kala me ale ya an kala sisa ka deresu dama ala ko kanye inshallah aha aya kewa nan daga bugu ya bon ni kuma fulare fora folo te nyinen kaliye oye ko musodo de ko kodwara ko ale na kache ku bebe deresu lame me akache ye la jarabi do soro fama kola fama famfelala anka do kaye mbe duwaw ke silama be yoro de woni koro be silama ka yoro alaka nani foni ka gele ya wuli ka hamina ko furake won netamna ka bo nyin kali mi mfora bo ko do de do ko ulu fam felala ni banni kera muso be bo ko be ta duwaw ke bo ne ale be ka muso be bo kata uno fe yala be daga ka baliba bon na ya soro muso kabali masuru de do banna na mataye ubajate sinji tigelay ka korfo ka jate sinji tigelay bon na tara yefana ala sosote wali chen wali muso te nyagami nyogo naye bidia ko teke haramu teke ala soso kote iman kabali na ya soro tamate ko ni dugu parce que dugu ni tama do fo jumra mi kaye musola mais ni dugu te ni dugu kono na de do ala sosote ala kutate ni ale mata bali masuru de do abe jate sinji tegelaye furu nyogo ma kono na ranka nyogo ndeme ka nyogo sinji wude tuku wala kana bale wala be se ka bila beta do ko no fe ka sagi mais na ya soro ala soso de be ala kuta de be bidia ko de be ube na tara sube bolola wali chewni wali muso de be nyagami nyogona abed daga ika bali ola wakati minni ala soso ni chewni muso te nyagami nyogona wakati mi e yene ka muso be sekata abed do minke abake abe sagi kani ken kari na ro to ko sur kare tira ni logo na ken ken ka o bana no na ninga ni do bana ken ya ci kali ki ma to ko ai mi kana sagadi o fora karo kiniya ka ni ci kani wa ne ka o bana kero bi lan ni kuni re nya ori ka mo te sa ko sun sur kare ya o sikandi ke ken kari re na kali sur kare ya o sa ta ken da logo ke ken ya bana kero lan ke ni kun ka o ke na hillo bane kini ya cikandi ni nyen nyen kali minke
ko do de ye kadon di ale ma ko a ka di a ka musow ma ko muso saba de b'a bolo ko ewa muso fɔlɔ i ko aw ko lemu bɛ ko maga ari ko ni ka mo te aw ko lemu kare ko indo bane maga bane maga ni so kare ya ko ya garin cikan so plan fɔlɔ lu du wala sabana fana na du ni kare ko na ko mo ta bon ko u ye kadon di ale ma ko a ka di a ka muso ma muso saba don muso fula bɛ u fula n'u denw mɔgɔ 5 muso sabanan ale kelen n'a denw mɔgɔ 5 bon ko ale ye tilali in tila ale y'u dala kɛɲɛ de ko a ye kadon in tila 2 ye ka kelen di muso 2 yi n'u den 5 ma ka kelen di muso kelen fana n'a den 5 ma ko a tilela o la wa bon fɔlɔ o la min ye fɛn o fɛn ye di fɛn de mɔgɔ min y'a di n'a y'a sɔrɔ a tigi ye cogoya fɔ a bɛ kɛ ale ta cogo de la ni mɔgɔ min ye fɛn min di ko karisa nin kɛ ten ou bien nin di karisa ma n'a y'a sɔrɔ a ye din cogo fɔ a la nin di nin ma i ka nin di nin ma tilali in bɛ kɛ min ye fɛn di a ye cogoya min fɔ tilali bɛ kɛ o de kan a tɛ daga fɔlɔ i ka tilali kɛ i ka hakilina kan min y'a ta di ale ye tila cogo min fɔ tilali bɛ kɛ ale de ta kan n'a y'a sɔrɔ a ye tila cogo fɔ n'a y'a sɔrɔ a ma tila cogo fɔ min ye kado dilen de nin cogo la i b'o dala kɛɲɛ dɛ ni na a ka den 5 i ye min d'u ma ninnu fana 2 n'u ka den 5 jɛngɛ tɛ o yɔrɔ la ni yɛrɛ bɛ wajibi min kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ maana u ka nafagati min wajibira e kan i b'o de kɛ nin n'a ka den 5 a ta bɛ d'a ma ni muso dɔ in fana n'a a denw n ka balo hakɛ min ye o b'o d'a ma wajibi ye o de kan mais nin ye kado de dɔ de y'a di ba tila n'u ni ɲɔgɔn cɛ a ye tila cogo min kɛ o la baasi t'a kan nin na bon ko an ye min fɔ u b'a fɔ urutubatil mar'atu aw infirajatu ji sugu dɔ a bɛ bɔ muso la mais dɔɔnikɛbaw bɛ ko a bɛ bɔ fili masanati maana a bɛ bɔ denso de kɔnɔ o ji sugu tɛ bɔ sugunɛyɔrɔ la a bɛ bɔ denso de kɔnɔ o la dɔɔnikɛbaw ko ji in sɛnɛyalen de don mais n'a bɔr'i la saliji kɔni bɛ tiɲɛ parce que a sɛbɛlen ɲini bɔ yɔrɔ 2 ni fɛn o fɛn bɔra ni o ye o bɛ saliji tiɲɛ o kɛra fiɲɛ o kɛra fɛn wɛrɛ o bɔ yɔrɔ 2 ni fɛn min bɔra ni o ye o bɛ saliji tiɲɛ fo n'a y'a sɔrɔ fiɲɛ dɔw bɛ bɔ a b'a hakɛ to musow fana ɲɛfɛla la ko o tɛ saliji tiɲɛ ko o tɛ fiɲɛ bɔ yɔrɔ ye o fiɲɛ sugu ko o tɛ saliji tiɲɛ mais min ye ji in ye o bɛ saliji tiɲɛ mais fiɲɛ min bɛ bɔ muso ka ɲɛfɛlaw ye o fiɲɛ tɛ saliji tiɲɛ mais ji in bɛ saliji tiɲɛ mais ji in sɛnɛlen don mais a bɛ saliji bon n ye ɲininkali min kɛ e ko dɔgɔtɔrɔ de y'a ɲininka ko dɔgɔtɔrɔ ko ji min don ko a bɛ se ka bɔ muso la n'a ma caya de i tɛ bɔ a kalama ko fɛn bɔr'i la ko muso bɛ se ka sali fana lasara bɛna ewa futiri yala sali wagati ka taa yɛrɛ lajɛ de wala a bɛ jate dankaniya de dɔrɔn nin bɛ komi ciden dɔ y'a ɲininka ko ne sigilen a bɛ kɛ n kɔrɔ komi fiɲɛ bɔr'i la ciden ko kana bɔ i ka sali la dɛ fo i ka kan de mɛn ou bien i ka kasa sɔrɔ i nun na ni kan ma mɛn kasa ma sɔrɔ i nun na lesiri la i ka saliji b'a nɔ de la kana bɔ sali la kana bɔ i nɔ la wala nin fana b'o cogo de la fo dankaniya de ka sɔrɔ a bɔra in na mais n'o dankaniya ma sɔrɔ i bolo lesiri la i sɛnɛyalen de don k'a fɔ sali waati fo n ka t'i yɛrɛ lajɛ de yala fɛn bɔr'i la o tɛ fo dankaniya de ka sɔrɔ i bolo a bɔra
ko fa so am so ko be wa tali maro ko ma be mu ko le mana ko do ko fene ka to ani ana kam o to be ngembe ka kam fu da ko o to na ka da na ko wa se be mu da ya ko ce ko na ma ko muso tarana e ka bo o chef tarani flana yorom am o ya na buli ka dana ko fu no ka dana masara cela bo kalen fana ko yum suka furusa bo kale men na ale men na ala na ba ne kon ma jeji ko furu ka bo me ko muso ngam ko ko furu ala ko furu me sawal mani furusa ra na ko be se yol ma bo ni nye min fande la kan ni fo ya sinya joli ko do ko ale na ka muso tara yoro dola ko aka muso folo u be yoro mu ya ka muso folo boli ka boy muso na ale aka mu ya ka furusa ka muso la furu che werema ko nimbeke ale ka furusa le nyewa bo anya foya an ko an ka do muso ka furu che te se ka sa furu te se ka bonin la hala sabado la kelende parce que minye furu boli yere awu ya fo leje bi yadihi uqdat nikah furu boli be che de bolo furu boli o be che de bolo che de ba fu nyinka muso furusa ube nyinka muso bula ube nje nani muso ya furu kasa furu boli be che de bolo ni che ma ka muso bila furu ma bode fok fe damade imma fen sabado la kele che ka fo nka muso nya bila furu be bo a ube kulu ukate muso ka fo che ma ni jogo dobe ela uni dina teta nete se ku munyun te se ka sabalu koro jogo lankono bula iddu suka tele ibin toro ibin degun ibin bugo wakati be ni o jogo juguya nyogona sabatira chela muso desara kaku worodu babolo akakulu uke nka che jogo ka jogo ndese ka to abolo muso be che kan na folo sagama ube no be nan na kolo hakemema aba saga chema uba fonne makulu ni nye chogo ya fulana ube chogo ya sabana ni silama sariya qadi ube ashera qadi uma qadi ye furu guruja o furu be guruja har ni chema jenay furu be se ka bo nin ko sabado la kelendela bo na ya soro nin ko sabado la kelen sima ke furu minna furu mabode ni mogo minye muso furu bote chema fo nyinka muso bila awni chema sigi ka kuluke qadi ute nu ye furu guruja ni aw yere ko nyinden nta ibetana emi ateta tewo furu be doni sarati gelawunde ni furu be bo fana bo chogore bala anya bo chogo min furu fo nunu dola kelen kake ni nun dola kelen make ni mogo minye muso ka furu sate ndoro furu masade aba ache ka furu de la ewa ni che were ya furu iye muso furu len furu de Sheikh Abdallah Bumbaji nko aka kitabu kono dalilu jawjaini anyinin karani nyogona la ako che minye ni muso sugu furu ibe ko fula dola kele nyogonche na ya soro etunta dode etunte ninkiri do uko anya furu bo karasa manya dima etunte ninkiri do iya furu ni nana do ko be nin chogode la furu be boyni muso che dem munu soro la ube dambe katima sariala idewundo parce que bafo nunu de man nikahu subuha dewni dewnde anti jate jene akelaye men ni ambora kalama ko be nin chogode la a chema bila furuma bona cheche mogode kaka mogode ya fotoranye furu boto ya di ema etuntado ya furuna donna furube boyina che abe gurja ka boyina che na ya soro dewun soro lay dewundo nikahu subha ni ta kalama akome na ya soro yeba kalama ka fo ko be nin chogode la ewa ni muso sugu fana mugo man ka furo afuru mabo iya furu oka ibnu mbaji ko ibe jate jeni akelay ewa ikadunte dambe katima ikadun ute dambe katima me ante haddu ko ne boyla tusuru subha mimbe ante haddu boyla me ibe konte jeni akelay deunte dambe katima donc wala nin ko sugu mo ku yere korosi furute bote nyinden dama ne de nden dama nyabo wote ate ko chogola abe sigide imma che da kabila imma ka kulu ke aka benna folo la uba kan na folo ku saga maka furu burja umma ni islamia sariya be aka shekadi umma bo koy demuso
koni bidia mo bora no fe furula be daga ka damawa Sheikh Salih Fawzani nyinin karani na ako bidia ye chogo ya fulade al bidiyatu taqtalif akon na ya soro bidia mo min do be bidia de la mimba labbo silamiya kono a haramu yara iki demuso la furama na be bidia da mimba bidiyatu mukaffira no de ba bolo ate daga chogo sha haramu yara iki demuso da mafurula mais akon na be bidia de la bidiyatu mufassira khayra mukaffira bidia min ta labbo silamiya kono aba fasika de o tigi be jate silamai ama haramu ya pe muso ka furoma me anyuma kanide muso dama akwa ama haramu ya min ka bidia mufassika aba fasika ta labbo silamiya kono ama haramu ya pe muso ka furoma pasika ma bo silamiya kadri kono abe konte silamiya furu nyogoma yifana ye silamiya de ewa ibnu semenu nyinin kara nyogona la ako furu nyogoma asarati ye juma ka fu karase karasa ka furu nyogo ko silamiya wala ko ni mabo silamiya la bidiya mi ma labo silamiya be konte silamai aka furu ma haramu ya pewde me anyuma kani de muso da ma furu la bon ko andella ka kuma komi ka qur'ana sunyali chogoshi atebe walu qur'ana ka sunya haramu do sunyali do bon comme koni mo me nana misiri kono qur'ana ube misiri kono qur'ana te ebole ka so kono e ka misiri ka qur'ana do ta kata kala ibo do kono wa otebe iye qur'ana be misiri kono dira misiri ma woqifu de silama bede jenyo ye ni mo donna misiri kono doni ko ko o woqifu sigu misiri ta ate daga mo kelen ko takata ko e kelembe se kata e kele mako nyana bon kenaye ka jama toto ibnu mbaz ibnu seminu nyin karan nununa misiri ka qur'ana ne ka takata naye nka sokono nka kala ko atebe har do yu nyin ka ko ale tarana ka sokono ibnu mbaz ko asagi misiri kono ini qur'ana min tara sokono sagi kana misiri la te daga ye waqfu de do atigi ya ke waqfu ye misiri de kono ate daga eko abo misiri kono mo islama be de jendo mo kelen kanu kere ya ka kitaye ate be iye wala ni qur'ana ko bila silama kacha ni ya fo silama minye ne ba fika qur'ana kalen ka sokono qur'ana timbolon o ye yerunin kele de silama bolo ka qur'ana sakadima ka qur'ana takadima o yerunin kele de mi ate daga ikam misiri ka qur'ana ta ko betana ika sokono ku adeno be ka uteseli era ka ko ko kan fulu mu be suna la we wa be de partero su ka fu wa be ko ka kene la jarabe ka yu ki kulu ka ba ru kan o do ko ulu be burusula iro dola unu bange bawo be me minye ufawa kufa sunna mandai ko adem munu yerete salli era be ulu de tanu me ulu munun be sunna la ko abe ulu la gosi kunane ka ba fulumu ulu yetere urusude o de gumbe uluka o be chogodi ko ni nyella jarabi li fitina de ambaw nyaamere ni minye sabali wali asri inna li insana la fi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr ambe nyogo nyaamere ni minye watawasaw bil haqqi ambe nyugon waso nyugonya ka nyugonya maryambe yoro anka cinya de fonka cinya de ke parce que ni sora surmana ala ko hada madem bebe perti ko fo man kutu nani nudu sabatira hada madem minna illa allazina amanu fo mo munu liman yara liman ya haqiqa wa amilu salihati man kutu fulanna uye baranyuma ke watawasaw bil haqqi man kutu sabana uye nyugo nyamara nye chinya foli ne chinya kelie watawasaw bi sabri man kutu nani na
awa u ye ɲɔgɔn ɲamariya ka ɲɔgɔn waso ɲɔgɔn ɲa an b'a kɛ ka tiɲɛ min fɔ an b'a kɛ ka tiɲɛ min kɛ tɔɔrɔ min bɛ dan kan nanili minnu bɛ dan kan bugɔli minnu bɛ dan kan ɲangili minnu b'an kan an ka sabaliw kɔrɔ ni mankutu 4 sabatira mɔgɔ min na ala ko e bɔra perdi la mais ni mankutu 4 ma sabatila ko i bɛ perdi kɔnɔ wala an b'u ɲamariya toujours u ka tiɲɛ u ka sunna u ka minɛnw ta ka juru ye ka minɛ u bolo fila la abdu alayhi bin nawaj aya ka sunna minani anyiw ɲɛ a ta ka juru aya ka sunna minana ya ka bolo fila la aka ka sunna kɛ kuma jugu minnu bɛ fɔ aw ye nalili minnu bɛ fɔ aw ye n'a y'aw dusukun kalasi ala ye a sabatira ala b'a bɛ sababu ye baraji de ala b'a kɛ k'aw de ka daraja kɔrɔta min b'a fɔ aw ye a bɛ kɛ sababu ye ka junubu de lasa ma ka jangakata de lasa ma ka majigi de lasa ma ka kɔmasilu ni lagosili de lasa ma aw de bɛ kɔrɔta nalilu ninnu u bɛ dɔ fara ka daraja kan u bɛ dɔ fara ka baraji de kan u bɛ dɔ fara ka kɔrɔta de kan a ye muɲu kɔrɔ a ka sabaliw kɔrɔ ni sura kelen na an tɛmɛna la derisu tɛmɛna la u ko ciden ma fatɔ u k'a ma dɔnkili danna u k'a dɔn k'a dabalilen de don u k'a ma ko mɔgɔ farala de don an ye nin bɛ fɔ o dɔn donc minnu bɛ derisuw lamɛn wala an ka derisuw y'o de fɔ ni mɔgɔ mɔgɔ b'a kɛ ka lamɛn ni hakili ye i tɛ se ɲininkaliw dɔ ma yɛrɛ hali derisu tɛmɛna anw ye min fɔ nin na ni mɔgɔ min y'a lamɛn ni hakili ye u tɛ ni ɲininkali sugu ɲininka yɛrɛ tuguni donc an bɛ min f'u ye a ye sabata ta kan naniniw lagosilenw o kana kɛ sababu ye k'aw bɔ a ta kan a bɛ sabata kan de bon e ko bɛ yɔrɔ jumɛn ko ɲininkali bɔra faransi kana ko comme faransi gouvernement ou bien ko si sote dɛ ko a gouvernement bɛ wari dɔ ta k'a di denmisɛnninw ma denmisɛn fitininw o wari baw a bɛ di baw de ma ou bien faw Ibn Semi rahimahullah ɲininkara nin na ale ɲininkara jumɛn na ni den kura sɔrɔla den dɔ sɔrɔla mɔgɔw nana kado di den ma a ko fa de ta ye kado ninnu ye fa de b'u mara k'u financer den ma den ka waliju y'a fa de den ka waliju tɛ ba ye koyi den ka waliju y'a fa de Ibn Semi ko fa de ta ye wari ninnu ye ale de b'u financer den ma den ka waliju y'a de wala anw tɛ kuma faransi ka luwaw bɛ yen anw tɛ kuma olu ka luwa kan faransi ka luwa u ye u ka luwa ye o de y'a to kafiri jamana sigili silamɛya b'a contrôle la ni darura gɛlɛnw tɛ i b'a sɔrɔ n'a a bɛ di baw ma silamɛya sariya tɛ dɛ faransi ka luwa ye o ye anw t'an da don o la ni sigira mɔgɔw ka jamana kɔnɔ jaako a b'a ka luwa boli ka kɛ mais ni an ɲininkara silamɛya sariya kɔni ni kado min dira den ma fa de t'a dɔn a marabaga ye fa de ye a minabaga tɛ ba ye fa de ye den woliju ye fa de ye wari minabaga n'a marabaga ye ani a kan ka don den na cogo min fa de ka hakɛ dɔn bon ko hakɛ jumɛn bɛ kalanden ani karamɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ adabuli ni bugɔli yɔrɔ la donc min ye karamɔgɔw ani kalandenw imamuna maliki rahimahullah a ko n'olu tun taara kalanyɔrɔ la ko olu tun b'u ka karamɔgɔw ka adabu de minɛ fɔlɔ u ka dɔɔni ɲɛ kalanden a mako bɛ karamɔgɔ de y'a to dɔɔnikɛbaaw kɔ mɔgɔ min kalanna seegow ma karamɔgɔ ma ka sigi a kɔrɔ ani mɔgɔ min bɛ kitabu lajɛ n'u yɛrɛ ko a yɛrɛ kalan a tɛ cogo kɛlɛ parce que min sigira karamɔgɔ kɔrɔ o bɛ fɛn caman de ye karamɔgɔ la o bɛ adabu caman de sɔrɔ o de y'a to ko Ahmad ibn Hanbali ko ni a sigira deriso la ko mɔgɔ 500 ɲɔgɔnna bɛ sigi a kɔrɔ mais 500
ulu de be ahmada ka deresu sebe to bebe lameli de ke ka adam ahmada ka adabu de laje to bebe aka adabu de laje ube adabu soro chogome keme duru inde be deresu sebe a to bebe ahmada laje de kuma chogo afen chogo aka adabu aka jogo to be odeta wala karamo ibe ka kalandel ladabu de dusukun kalasi odiato saudiya ulama banal haram saudiya ka karamo fule shehu nunu ni sigira ukoro dusukun kalasi dusukun fere kul illa bila mugowiye i dusukun ka fere hashiriya nunu besen koniya nunu ibo jogo nyuman soro ula ubeta ka boy bolode har bunu semi rahimahullah ako minye ka i dusu fere mugo koro ku yere la bila mugoye ko aye o jogo ta ka shehu bumbaji de bolo me minye nyuma ya ye fonan sireya ko ayo o jogo ta ka shehu abdurrahman sheidi de bolo fonan sireya donc karamogo hatagilende bala ka kalande adabu kosobe kalande fana hatagilen bala ika adabu tay ka karamogo bolo fulana minye bugoliye karamo be se ka kalande ngoshi bugoli ka adabu ibn Baji yota yoro juma tuma mu ya nyininka ako karamo be se ka kalande bugo ka adabu me bugoli mindo yoro kana kari yoro kana fara aya delata yoro mi ko ciden ko aya dewnya maria nu sera sangolon fula ayunya maria ukasali nu sera santa nu masalla yubugo wala dembe bugo ka adabu me bugoli ka ke hakke kono ni sariya ka nyangiri sariya ka hadu dote ni adabu bugoli de do hadisa do nana kwa kana teme busanya tamma ni sariya ka nyangili dote nyangili dobe ni sariya e hakke kola sariya ka hakke bekila min ni sariya ma hakke ke minna nyangili minna ni be ladabulu de ke akaka nyuma kana teme busanya tanka ani fana bugoli ka ke bugoli fege manye adabuli bugoli ani bugoyuli yoru ka koloshi fana donc min be fo karamo ka kibaru kalande bugole weninde ube bugo ko adabu parce que demiseni fana fule ni ya to ayere boro ate bugo ita adabu ita bugo ita baga amma kote dersu drusilila amma kote ka hakili do aka kalana yere abe kalam ba fiede mais na ya soro abe baga ube iba bugo ka adabu donc o beke sababa ba janto ka diresurna ka ewa kalana bashi tala karamo be kalande mbugo me anyuma kanate me busanya tanka kele fulana bugoli kake bugoli fegemaye ewa komi chide nya fu chogomi sallallahu alaihi wasallam deriban khayra mubriha ako har ni bi kam so bugo ka adabu kake bugoli mi ni jogili tala yorote fara ewa yorote funu yorote kari adabu bugoli ewa bugoli yero fana ka koloshi subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik fula bambolo misiri kono ubora wasulu ko nana ukabi deresu lame ubeshia sogoma ubesagi kata ukayorola ambe ufo ukabi bismillah ambe ala delu yetama minke ala kuke hadisa kono ciren ko ni mogo min do nasirala ni be doni nyini naye ala be siran no ye katari janna ala ko ke annuye ala kannu ke jamakulu kono jamakulu min ni ciiden ko hum qawmu la yasqa jalisuhum mo munum be sigi kala kusuma ka ala ka qur'ana ka nyogon kalala ka ciiden ka risa ka nyogon kalala ciiden ko akon nunu nye jamakulu de ala ciiden ko ma ko jamakulu do hari sigi nyogo te mango ya soro hari sigi nyogo ite mango ya ne seminu donola donana ka deresula me deresu ko fa yebu ne usemi nyine nga kuma dola kuma fora deresu kono ako etunte deresula ya wa kon tumbe ya ako deresu kera nyana ko ako donc ne ni fo deresu kono e ma se ko famu e modo na ku deresula wala ako ne na ku deresula ci den ko humu qawmu la yasqa jalisuhum ako nunu nye jamakulu de hari sigi nyogote mangu ya de seminu kasira
a ko ne y'a laɲini ko n b'a la dɔnniya de mais ale de ye ne lakala sisan an y'a laɲini ko an b'a lakala mais ale y'an kala sisan ka derisu d'a ma ala k'o ka ɲɛ inshallah